An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ natarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don bi o tile 17 ye ka bɛn 2023 ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ lasiri laban ye bi o tile 24 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 saro dugaw de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan k'a fɔ karido an ka jamana lakanabaaw jadwala tigilamaw ye jan dɔ da an ka jamana lakanabaaw ɲɛ nara marabolo ka na diɲɛ ma danjɛmayɔrɔ la ko kɛra cogo ɲuman la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya jadwala tigilamaw b'u sɔn kunungo u taara durakaw fɛ yen ka taa yɔrɔ dɔw ka taa olu jeni ka minɛ dɔw cɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la janvier kalo tile 14 min n'i y'a sɔrɔ an ka jamana ma ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka mɔgɔw hakili lajigin Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya la o baaraw kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la M5 Mali kura olu ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ Mali bilama kan kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balo kana denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔda k'a fɔ karido an ka jamana lakanabaaw olu bɛ wulikajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ ka dilan nara marabolo kɔnɔna na an ka lakanabaa minnu bɛ ka o sira baara kɛ ni ka kɔlɔsili ta ka ɲɛsin olu ma yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Kuala ka taa se Gomitra olu ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ kɛba n'o ye jadwala tigilamaw ye u taara jan da an ka jamana lakanabaaw ɲɛ karido an ka jamana lakanabaaw la maa 4 o kasara nin na maa 1 o tun ye maa ye maa min n'a y'a sɔrɔ ale tun bɛ wotoro la a n'a ka wotoro taatɔ la bali pɛridi ale sɔrɔ ale fana kasarala nin na an ka jamana lakanabaaw la maa 7 olu jɔngɛna avion wulila o yɔrɔnin bɛɛ la avion nana dɛmɛ d'u ma wulikajɔ de sen fɛ kunnafoniw na ko jadwala tigilamaw la maa 15 olu fara an ka jamana lakanabaaw kɔ wulikajɔ fɛ maa 13 ka tila k'olu fana ɲɛnama minɛ ka na n'olu ye a yirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ ninnu sen fɛ ko an ka jamana lakanabaaw ka mobili 2 o jenina jadwala tigilamaw fɛ wa mobili 2 wɛrɛ k'u kun dara n'o ye nka wulikajɔ tilala ka kɛ an ka jamana lakanabaaw fɛ mobili 2 in ka tila ka segin n'a ye maa caman ka fɔ la bi ko fɛɛrɛ de kan ka tigɛ hali bi an ka jamana kɔnɔ na nin baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ janjugu da sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ka fara an ka jamana lakanabaaw kan n'i y'a sɔrɔ so bɛna fɛn na ka se ka kunnafoni d'u ma sanko an ka jamana lakanabaaw bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ni k'u kunbɛn basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o sabati n'an bɔra yen farabukaw fɛ yen biya dɔ farajɛ kelen an ka jamana lakanabaaw tun taara maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ye sama kɛ farabuka minnu bɛ yen n'u ka maaw bɛ farabu n'olu yɛrɛ tɛ farabu dugu kɔnɔ olu tun ye fɛn minnu ɲini ni k'olu fara ɲɔgɔn kan n'o ye suma ye jamana lakanabaaw ka kɔnfa olu taara ni suma ninnu ye tarata don o sumaw taalen kɔfɛ jamana lakanabaaw fɛ sɔn'u ka ko segin farabu kɔnɔna na maaw de jara ka bɔ jamaba k'u kunda surasiw kan ka taa ɲini u fɛ u k'a lajɛ ni gɛlɛya tɛ 2 ye ɲuman kelen kɔni o kɛra gɛlɛya bɛna ɲini ka maaw fa sanga ni waati bɛɛ kɔni n'u nana gɛlɛya kɔni sɔni suma wɛrɛ kɛ na o b'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni ye maa caman ni ka dadigi kɛ maa caman na ni sen b'a yirala k'a fɔ gɛlɛya kɛra so ye maa caman yɛrɛ bɛ olu ma kɛnɛya k'a sɔrɔ kɛ kɔngɔ bana y'a sababu ye su ni tile n'u ye bita sɔrɔ sini ta bɛ kɛ cogo min na i ka dɔn o ye jɔrɔnako de ye ni sen o nana yira sɔrɔsiw ka ɲɛma la u b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ u ka taa yɛrɛ de ka bɔ dugu kɔnɔna na jama kɔni cayara o la sɔrɔsi ɲɛma min tun bɛ yen ale y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma a b'u jigi sigi a b'a ɲini u fɛ tiɲɛ na gɛlɛya kɔni kɛra nka ni Ala sɔnna u bɛ labɛn na a tɛna mɛn ni Ala sɔnna ma ka se ka farabu ka yɛrɛma hɔrɔnya k'u bɛ n'o denw ma nka a b'a ɲini u fɛ hali bi u ka muɲu n'i ko kɔngɔtɔ ma k'a ka muɲu i ka dɔn i da de lamaga min ye farabukaw ye an bala k'a fɔ maa dɔw fana bɔra u fɛ minnu ye banabaatɔw ye ka taa n'olu ye a o sen fɛ maa dɔ nana ka yira sɔrɔsi u ka ɲɛma la ye a b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ se foyi t'ale bolo hali surafana bɛɛ de bɛ k'o kuma fɔ o kɛra sɔrɔ ale ka wari bɔ a kunna ka d'o ma o y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don a kɔni ye wari di nka wari foyi tɛ hali kuwa feereta tɛ yen foyi tɛ dugu kɔnɔna na suma tɛ yen k'a fɔ san i b'a san foyi feereta tɛ yen wari in kɔni bolo komi n'a fɔ papiye o bɛ fɛn min fɔ fɛɛrɛ de kɛ joona ka farabugu ni k'ale bɔ bolo la an ye nin fɔ cɛ caman bi maa minnu ye ɲɛsuru kɛlɛmɛ kɛ de wale in ta k'a kɛ jago kun ye walima su ni tile u bɛ taa u sigi barodaw la k'a fɔ ko farabugu kɔni k'a labilala k'a mɛnna k'a sɔrɔ farabugu bilama diɲɛ don o don bi de ka jugu ka tɛmɛ kununko kan an bɛ fɛn min fɔ farabugu labilali an y'a fɔ a ye ka kɔrɔ maa si tɛ jamana in kɔnɔ min farabugu kɔni ka se k'ale kunnafoni dɔn ka tɛmɛ an kan ni farabugu labilala don min na
aba mene nu kuna foni sira nu sanfɛ an bɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ n'a fɔra k'a fɔ don o don kuma de bɛ senna ko minɛnw bɛ ka san kuma de bɛ senna ko wulikajɔbaw bɛ ka kɛ k'o kɔtɔ senna ka tila ka na dugu kelen k'o daminɛ o dugu kelen minɛnen ka fanga to i ka dɔn ka fɔ an ka lakanabaaw yɛrɛ ka bolo ka fɔ nin yɔrɔ in na o dugu sen ne galabala o ye dabalibanko da an balimaw bɛ yen fɛɛrɛ bala kɔni ka tigɛ u ka se ka bɔ bolo la an bɛ dugawu kɛ o la yarabi ala k'o se di an ka jamana ma baaraw ka se ka sigi sen kan n'an bɔra yen durakaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen taara sibiri min kan u ye wulikajɔ kɛ n'o ye jadewala tigɛlamaw ye ka taa i ka dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔna durakaw fɛ yen ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin dozolakɛ minnu bɛ yen olu ka yɔrɔw ma ka sɔrɔ kɛ bi bina dozo ɲɛnɛma tɛ dura marabolo kɔnɔna na dozo kun ka ca nka ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw nana a n'o kɔfɛ dozo dɔw minɛna jamana lakanabaaw fɛ kabini o kɔni kɛra maa caman bɛ yen olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ e bɛ ka kɛlɛ kɛ k'e bɛ ka faso bɔ wolola ka tila ka na gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin ma maaw y'u yɛrɛ ta dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ n'o de kɔni don olu bɛ i ka dɔn k'a fɔ dozo yɛrɛ ka se ka bɔ a hukumu kɔnɔna na o kɔni kɛra so ye gɛlɛya caman bɛ yen u bɛ ka taa mara ninnu kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen da sibiri ma u tun na wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin dozolaka minnu bɛ o yɔrɔ la ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma ka taa n'u ka maramafɛn dɔw ye kununko fana ntɛnɛn an b'a la ka fɔ u nana yɔrɔ in na ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin dozo minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ sibiri tɛmɛnen ta la olu tun ye yɔrɔw bila yɛrɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la u nana olu somɔw ka n'olu nɔfɛ kununko ntɛnɛn ka na du ka so kɔnɔna na k'u ka yɔrɔw jeni ka tila k'u ka fɛn fɛn bɛ yen n'o y'u bololafɛn ka bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye jura n'a lamini bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la n'a fɔra k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ fɛ dozolaka minnu bɛ u ma dɔwɛrɛ kɛ ka marifa ta k'a fɔ k'u bɛ jamana ka basigi de fɛ o waati kelen kɔnɔ jamana ka tila k'a ɲɛsin olu ma k'olu minɛ ni aw hakili b'a la Diko n'a ka maaw ye minɛni min kɛ Janabugu yɔrɔw la u minɛna waati min na waleyajugu kɛbaa minnu bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma k'u y'a yira k'a fɔ ko payi ko nin y'u dili karilen wa k'olu bɛna labɛn kɛ ko n'i ye jateminɛ bi o kuma min fɔr'u fɛ k'u bɛ k'o dili kura de don o bɛ fɛn min ni fanga fɛ u ka wulikajɔ kɛ bi tiɲɛ don maa si tɛ cɛra sɛbɛn nka n'a ma ɲɛ ka fulu kɔni minɛnen bɛ ka ban o tuma faso kɔni dɔnlen don k'a fɔ k'a bɛ jamana de bɛlɛ lakana ka lakana sabati ka ɲɛsin olu ka mara ma kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bɛ lakanabaliya kɔnɔ o waralen bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn basigi lafiya ye ala k'o sabati bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la jamana in kɔnɔna na sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na tɛgɛrɛbaw bɛ ka fɔ o n'a waati kelen kɔnɔna na gɛlɛya bɛ ka juguya ka taa fɛ sanga ni waati bɛɛ an ye nin fɔ a ye fɛn bɛ bi ni maa bɛ se ka fɔ cɛ ka ɲi an ka jamana kɔnɔna na k'a ɲini mara ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in kɔnɔna sigikafɔ u ka bila sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ marifatigiw olu bɛ ka dɔn k'a fɔ sen na nka sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin yɔrɔ ni yɔrɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka se ka sigikafɔ ni k'o sigi sen kan minnu mana ban o n'a ka jugu kun kelen bɛɛ lajɛlen na jɛ ni k'olu kɛlɛ nka sigikafɔ kɔni maa dɔw bɛ yen marifa bolo bi ni sigikafɔw la sabatira u bɛ sɔn ni ka don jamana ka da fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ an ye nin fɔ siɲɛ caman min ye sigikafɔw la maa dɔw bɛ yen ka wele bila olu ma bi nin kulu fɛn fɛn bi a bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ ka kuma lamɛn k'olu bila u ka kuma fɛ sanko jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka na an k'an tɛgɛ da takunda kelen na an y'a fɔ a ye ka kɔrɔ sigikafɔ caman kɛra yan komi an tɛna Masina marabolo ni Jɛnɛ marabolo a taa se min ka dɔn k'a fɔ San marabolo ye ale sigikafɔ dɔw n'u don yen minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don hali ni ko n'a bɛ to ka poroto ka kɛ maa bɛ se ka fɛn min fɔ k'o ye lafiya di yɔrɔ caman ma o kɔfɛ Haut Conseil Islamique du Mali o maa ɲɛma Seydou Ousmane Marane Dara olu ye délégation dɔ bila ka taa ɲɔnɔ an yɛrɛ tun b'o la fo ka taa Farabu o waati kɔnɔna na marifaw dara ka sanga kɛ u ka segin sigikafɔw ma Masina sigikafɔ o la ka na se ma n ka na si ma o de tun do kuru sendɛgɛ kun t'a la an bɛ nin kɛ aw ka muso ka burusi o kuma kun t'a la u k'o ɲɔgɔnnaw komi an tɛna bɔnna ɲɔgɔnnaw bɛ yen u ka wele bila olu ma sanko u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se ka nin sigikafɔ kelen ninnu don jamana in kɔnɔna na an ka segin basigi ma n'o tɛ gɛlɛya kɔni su ni tile k'i to Bamakɔ e tɛ tiɲɛ foyi dɔn Mali in kɔnɔna la Bamakɔ maa minnu bɛ yen a b'olu kɔnɔ ko Bamakɔ kɔni k'o de ye Mali dan ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka se ka nin hakililaw sigi sen kan sanko jamana in bɛ se ka basigi cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ 14 janvier kalo tile 14 tɛmɛnen in na n'i y'a sɔrɔ u bɛnna sibiri don ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko don min n'a bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen o baara la dɔw ye tilenni minnu kɛ faso de dɔ b'u hakilila don ko in kan an ka dɔw lamɛn a ka don Mali tariku bɛɛ la nin don in ka chômer o yɛrɛ de ɲɛna kojugu ne yɛrɛ ka taa yɛrɛ de ka ni ɲɛna yɛrɛ de a bɛ a ka nin cɛya quoi a bɛ nin cɛya parce que mɔgɔ caman bɛ yen o t'a kalama n'a ye nin cɛya dɔrɔn mɔgɔ bɛ bɔ a kalama donc a bɛ kɛ komi i n'a fɔ 22 bɛ cogo min na n'a sera an bɛɛ b'an jija ka a fêter an kun tɛ se ka kuma bilen yɛrɛ o hali n'i t'a fɔ a tɛ mɛn f'u ka mɔgɔ cilen ye mun fɔ o de bɛ lamɛn donc an bɛ jɔn de la ala ninnu ta ka bɔ an kan donc vraiment ni ala tanu de ye quoi a kɛ komi i n'a fɔ 22 bɛ kɛ cogo min na o ɲɔgɔn su pɛnkɛrɛnnen ka bila san kelen tɛmɛna ni y'a anniversaire ye donc o anniversaire b'a yira maliyɛnw na k'a fɔ Mali ye cɛsiri peuple ye Mali ye mɔgɔ min ye cɛsiribaga de don
an ye chance sɔrɔ ka waati ala an to balo la ka waati ye o kɔrɔ y'a ye an minnu ma bɛn ni indépendance waati ni ye an ka indépendance tamasire kura ye nin b'a yira k'a fɔ maliyɛn ye peuple mun ye maliyɛn ye mɔgɔ suguya minnu ye an bɔra bɔkolo giriman de la an bɔra bɔkolo barikaman de la an bɔra bɔkolo mun adamadenya taabolo u b'a dɔn ka tɛmɛ peuple caman kan Mali bɛ yɔrɔ min na bi a kun mago bɛ nin na parce que an kun bɛ dingɛ kɔnɔ kojugu an kun t'an yɛrɛ dɔn tuguni mais sisan an bɛ ka kɛ commencer ka an yɛrɛ bɔ k'an yɛrɛ dɔn an ka décision minnu bɛ ta autorité fɛ o y'an yɛrɛ ka décision ye bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn a la o kɔni kɛla ne mɔ vraiment bonya de ani hɛrɛ de ni tun bɛ tali kɛ fasoni dɔw la o kɔfɛ parti politique minnu bɛ kɛrɛnnenya sɔrɔ bi n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ fanga kɛrɛnnenya n'olu bɛ a sinaya hukumu kɔnɔna na o maa dɔ ye Ismailu Sako ale yɛrɛ b'a hakilila di 14 janvier ko in kan an ka lamɛn. Ni jamanadenw hakili b'a la Modibo tile la Modibo de kɛra sababu ye dunan sɔrɔsi laban min tun bɛ Mali kɔnɔ k'o b'an ka jamana kɔnɔ k'o don kɛ journée nationale de la souveraineté an b'o hukumu de kɔnɔ Modibo fɔlɔ de y'o ta ninnu bɛ se k'a fɔ ko an y'o journée nationale de la souveraineté retrouver cogo di k'o kurakurayalen de don k'a sɔrɔ an ka ekɔliso ba fila ni kɔ bɛ olu datugulen don an ka jamanadenw denmisɛnninw minnu ye sini ɲɛsigiw ye olu tɛ ka taa kalanso la o journée nationale bɛ se ka retrouver souveraineté nationale bɛ se ka retrouver cogo di k'a sɔrɔ an ka jamanadenw caman bɛ yen u kɛlen don ka boli ka bɔ jamana kɔnɔ ka t'u kalifa jamana wɛrɛ la olu ma segin ka na o souveraineté nationale bɛ se ka retrouver cogo di k'a sɔrɔ sɔrɔdasiw taara lakana hukumu kɔnɔna la k'u bɛna ni lakana ye k'u yɛrɛ ka layidu de don k'u ka baara de don k'u dɛsɛlen don o la sabula an bɛ yɔrɔ min na bi Kidali t'an ka mara kɔnɔ diɲɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna la attaque minnu kɛra a la attaque minnu kɛra Bamako Lamini kɔnɔ attaque minnu kɛra Menaka ni Gawo mara kɔnɔ Mopti centre mara kɔnɔ n'an ka jamanadenw caman bɛ yen n'olu nin tɔɔrɔ la k'an ka sɔrɔdasiw fana nin to a la o bɛ se ka kɛ cogo di ko journée la souveraineté nationale retrouverlen don o yɔrɔ la an bɛ tasi bila kɛ an ka maa minnu tayara sɔrɔdasi fara civil kan ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma ala ka Firdausa Jana k'u sigiyɔrɔ ye journée nationale bɛ se ka retrouver cogo di k'a sɔrɔ Assimi Goïta junte militaire ɲɛma transition ɲɛma yɛrɛ ka lakana il est important bɛ yɔrɔ min na bi jamana ɲɛmaw u ye layidu minnu ta jamanadenw ye k'a fɔ k'u bɛna ni lakana ye k'o sinsin k'o sabati o ka baara k'o hukumu kɔnɔna la parce que a ma fɛn ye fɔlɔ u ye layidu filanan min ta k'a fɔ k'u bɛna réforme politique institutionnelle ta pour que kalafiliw ka se ka sabati jamana kɔnɔ jamana ɲɛma kuraw ka sigi jamanadenw k'o suganti o yɔrɔ fana la u ye layidu fɛn fɛn ta depuis u nana jamana kɔnɔ u ma se k'o layidu si tɛmɛ e bɛ se k'a fɔ k'i ye souveraineté nationale retrouver cogo di k'a sɔrɔ e min ye jamana ɲɛma ye e ka layidu si tɛ yen n'i bɛ k'o timɛ fo ni min bɛ taa e yɛrɛ ka fanga o sinsinli hukumu kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sira o sira fɛ i bannen don k'o ko waleya ni maa minnu bɔra k'u ka hakilina f'i ye k'u ma bɛn i ka taabolo ma bɛn u ma i b'u minɛ k'u ɲangi k'u to kaso la k'u ka kumakanw minɛ k'u lagosi ko ka jamanadenw bɛɛ da don baara kɔnɔ e ka souveraineté retrouver de cogo di ni tun bɛ tali kɛ Ismail Sako la jamana in a basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka an ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ nin hukumu kelen kɔnɔna na commune 6 marabolo kɔnɔna na ministre min don ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma don kɔfɔlen kɛ kumaw ɲɛ u tun ye wulikajɔw kɛ ka taa kalansow la kununko ni bi danfara ye jumɛn de ye ka t'o kɛ kalanso ye ani an ka faso jɔlen n'o ye drapeau ye o bɛ se ka dɔn cogo min na don yɛrɛ bonya kama o kɛra kalo tile 13 o baaraw kɛra commune 6 kɔnɔna na o kɛnɛ kan min y'an cɛka ni y'a sɔrɔ ye Sulemani Kulubali ale ye ɲininkali kɛ ministre la a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ an bɛ ekɔliso de la an ka gouvernement ka daminɛ président yɛrɛ la n'o ye président transition colonel Assimi Goïta ani premier ministre gouvernement ye décret dɔ ta ala ma mɛn ka janvier kalo tile 14 kɛ don kɛrɛnkɛrɛn la mun dilen don jamana ka hɔrɔma yɛrɛ ma CEDEAO ni a jɛɲɔgɔnw u binna Mali kan jamana kɔnɔdenw wulila i b'a fɔ mɔgɔ kelen ka yira k'a fɔ ko Mali ye an faso de ye an bɛ transition soutien ni binkali min kɛra Mali ka jamana kɔnɔdenw ma jɛn'a ye Mali bɛɛ wulila ko mɔgɔ kelen ka yira k'a fɔ ko an b'an faso fɛ mɔgɔ si tɛna an jagoya ka fɛn kɛ mun tɛ bɛn an ma président yɛrɛ y'a fɔ fɛn saba de bɛ yen Mali ka souveraineté Mali kan ka fɛn mun kɛ Mali yɛrɛ de b'o ta mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka an wajibiya ka fɛn kɛ décision fɛn fɛn bɛ ta président b'a ta maliyɛnw de b'o ta filanan mɔgɔ min ka d'an ye an n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana ka nafa bɛ mun na an bɛ o de kɛ n'o ye choix stratégique ye ani partenariat stratégique ye sabanan jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ mun na o de bɛ kɛ Mali kɔnɔna la président transition ka nin miiriya saba in maa si kana ɲinɛ o kɔ ale ni 14 janvier u bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ ko souveraineté retrouver k'a fɔ ko k'o fêter ekɔliso la ka a leçon kɛra Mali ekɔliso bɛɛ la
donc an filɛ ye kɛnɛ mun kan donc ne yɛrɛ leçon lamɛn maître fɛ maître ekɔlidenw ɲininka ekɔlidenw ye jamu min di a ye ne hakili sigi a ye hakili sigi barisa ninnu ye denmisɛnnin ninnu de ye Mali sini ye n'olu y'a faamuya u ye drapeau faamu u y'a faamu k'a fɔ ko fɛn bingani de tun kɛra Mali kan u y'a faamu k'a fɔ bɛɛ kan ka wuli k'i cɛsiri fasojɔ la u bɛ mɔgɔ hakili sigi ka bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ miirila ye maa si kana ɲinɛ 14 janvier kɔ mun de nana n'a ye mɔgɔ si kana ɲinɛ o kɔ an ka dɔ fara cɛsiri kan yaasa k'an faso jɔ ka dugawu kɛ minnu tɛ la finitigiw ani minnu tɛ finitigiw an bɛ dugawu kɛ u ye ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma k'u dayɔrɔ suma ka dugawu kɛ ala ka barika don an faso Maliba la. Ni tuma dali kɛ Jɔminɛ Sangare la a fɔra cogo min an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka an ka jamana la k'o sabati n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ M5 Mali kura maaw olu ye lajɛrɛ kɛ min ye ka dɔn ka sibiri tɛmɛnen na o lajɛrɛ sen fɛ u da sera ma Mali bilama bɛ cogo jumɛn de la n'u yɛrɛ ka kulu a sigilen ni saja u ni faso ɲɛmaaw bɛ cogo di o kɛnɛ ka Mohamɛd Bacili ale min y'a ɲɛmaa ye kuma min fɔ kɛnɛ ka o filɛ. Kow nana gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la aw hakili b'a la an ka bɔli ko fɔlɔ ko ni ba Sidibe ale de tun ye présidenya ye a tuma an taara se premier ministre par intérim ma an ka kan ka kuma mun fɔ a ye ko ni ba y'a fɔ a ye a jɛlenya a y'a lamɛn fana ni bonya ye a y'an kunbɛn ni bonya ye a ko a y'an ka kumaw mɛn ka kuma barikama tun ye mun ye an b'a kanu n'aw bɛna wuli ka jɔ mun kɛ jamana kɔnɔ n'a bɛna jamana de kofɔ a tɛmɛ siraw kofɔ fanga la a y'an ladɔnniya la an ka hakilinaw falen falen yanni anw ka bɔ ka fɛn fɔ aw ma kɛnɛ ma an b'a fɛ mun b'an fɛ k'a fɔ aw ye a k'an lamɛn fɔlɔ o kɔfɛ n'an ma ɲɔgɔn faamu n'an bɔra a tɛna bala aw la aw b'a dɔn k'a fɔ an ma wuli juguman kama mɛ an y'an ŋaniya yira ko nin ba y'a fɔ u ko fana u ye faamuya sɔrɔ a la u ko u y'a mɛn n'u ye faamuya sɔrɔ a la n'u y'a mɛn an y'o mun kuma mɛn an talen an y'a mɛn ni bonya ye mɛ k'a ta o don fana la ka na bi la u m'an wele ka fɛn fɔ an ye dɛ u m'an wele ka fɛn da yira an na jamana ko la dɛ u m'an wele k'a fɔ u hakilina ye nin ye aw hakilina ye mun ye dɛ a ma kɛ an ye laɲini dɔw kɛ place de l'indépendance kan an tɛ se ka ɲina olu kɔ cogo si la an ko ka yurugu kɛlɛ faso wari détourneli k'a kɛlɛ anw kun tɛ se k'a miiri an bɛ taa place de l'indépendance ka don min ko fɛn bɛna sigi Mali labɛnni ko kuma la sini n'o ye conseil national de la transition ye kan tun bɛ ka bɔ k'a fɔ minnu y'an ka nafolo dun k'a latiɲɛ ko o tigiw bɛ taa sigi o kɔnɔ ka Mali ka sini la ten fɔ n'an kun tɛ se ka sɔn o ma n k'u y'o kɛ anw na o kɛra minnu na ni maa min ko datu fɛ k'o fɔ i filila an b'a fiyali sini e sababu de nana n'u ye n'o tɛ u yɛrɛ tun tɛ farinya k'i ɲɛsin aw ma an b'u dɔn an tun b'u bɛ kuma télévision na n'an bɔra ko Mali tun b'u bolo cogo min k'a man ɲi olu de tun bɛ bila ka bɔ k'a fɔ ko Mali ka ɲi ten de an k'a ta ka bɔ yen anw ye jamanatilaw de ye ni jamana ye n'an ma se k'a ci anw ye kɛlɛ min kɛ n'olu taara sigi o camancɛ la bi k'olu de b'a kuma fɔ o fana b'anw dabali ban o de y'a kɛ caman fana bɔra sɔrɔdasiw kɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Mohamɛd Bacili la an bɛ dugawu ka fɛn fɛn basi lafiya ye an ka jamana kɔnɔ na ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ Mahamudu Diko ale ye welela kɛrɛnkɛrɛnnenya Makan jamana kan o sen fɛ min ye silamɛw ka jɛkuluba dɔ bɛ yen k'a ta o tɔndenya la ale natɔ la a kunbɛra fasodenw fɛ o kunbɛli kɔnɔna na ko a kunbɛbaw ko gasi kɔni k'o cira olu la o kɔni kɛra k'a fɔ ɲɔgɔn sɔnsɔn ye o min kɛra a ka maa dɔw b'u ka sira dɔw ko sen fɛ an ka maa dɔw lamɛn. Hakilina mɛnɛ na an nana an ka karamɔgɔ de nɔfɛ an nakun tɛ dɔwɛrɛ quoi ninnu tɛ dɔwɛrɛ de mun de la an tɛ se k'u féliciter an tɛ n'an ka karamɔgɔ kunbɛn mun na an tɛ dɔgɔyalima kɛ o kɔnsɛrikɛlaw artistes n'u nana u ka fani minnu kunbɛn mun de la mun de bɛ yen mun de b'o ko kɔrɔ mun de b'o ko juru kɔrɔ ka silamɛya la kosɛbɛ de tɔɔrɔ. Ne kɔni bɛ min fɔ faamaw ɲɛna ni sunbala jara u kana ɲinɛ nɛrɛbɔla kɔ cɛkɔrɔba in y'a seko bɛɛ kɛ jamana in jɔli nɔfɛ donc n'a bonyana bonya in ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bonya de ye ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka bonya ye donc u ka a to an ka kunbɛn hɛrɛ ni badɛ la donc ka taa bila ka so tɔgɔ ye Mohamɛd Jakite komi an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ b'an bilasira ko an ka sabari ko dan tɛ sabari la bon halisa an sabara an taara fɔ aéroport kɔnɔ o y'an gɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ don mobili min kɔnɔ o y'a labɔ mobili foyi ma don aéroport kɔnɔ ko k'a bɛɛ labɔ o bɛɛ an sabari la an nana place nin na ko an ka bɔ yen ko an ka taa so halisa o bɛɛ an sabarilen don an kɔni an b'an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an b'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ an b'u kɔ sini an tɛna o dɔgɔya mais o fana ka sabari o ka an jɔ yɔrɔ de an ma jamana ko la an bɛɛ kelen marifa tira an nɔfɛ misiri n'a ye cɛkɔrɔba kelen min nɔfɛ jamana gɛrɛ y'o bonya n'a fɔra ko an tɛ se ka o bonya jamana nin kɔnɔna na vraiment o dɔgɔyama le Mali ma n'o b'o yɛrɛ kalama mais an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakilima di an n'o ma Ala k'an bɛɛ sababa ma. An kɔni t'a dɔn min bɛ k'u bila ka mɔgɔw sama ka u mabɔ yɔrɔ ninnu na ka taa an kɔni t'a dɔn fɛn min don n'u
ka laɲini sécurité de an b'a f'u ye k'a fɔ anw yɛrɛ kan k'u dɛmɛ ka ko yɛrɛ sécuriser bon an bɛ min fana fɔ ka far'o kan an bɛ kana diko kunbɛn bɛɛ bɛ diko dɔ jamana in kɔnɔ mɔgɔ dogolen tɛ surtout a bɛ kana na cogo min na bi ni na tugu kura de ni bonya dɔ de ani karama dɔ ala y'o di jamana ma donc an nana kana kunbɛn ka d'a kan jɔyɔrɔba dɔ dira Mali ma n'ale ka sira ye n'ale tɔgɔ ye jamana ma diɲɛ jɛkuluba fila bɛ yen a fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye jɛkuluba dɔ bɛ yen min bɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɔnba Mamudu Diko a nomera k'a kɛ o membre dɔ ye a filanan tɔnba wɛrɛ min bɛ yen tɔnba min n'a bɛ fɔ a ma ko hay'atu kibarul ulama diɲɛ dɔnnibagaw belebele olu ka tɔnba a kɛra o tɔn fana membre ye maliyɛn don donc o tɔnɔ bɛ segin ka na maliden bɛɛ de ma n'a b'o cogo la tiɲɛni yɛrɛ la ne ka faamuya la président n terikɛ a kan ka fara ale yɛrɛ kan ka na yan ne yɛrɛ ka faamuya la quoi. jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko Ligue Islamique Mondiale olu ye bonya ta k'a di an ka seku ma Imam Mamudu Diko ka honorer ka don u ka bureau exécutif kɔnɔ ka tila ka don u ka bureau ulama kɔnɔ ayi Mali yɛrɛ tɔgɔ la silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya surtout an maliyɛnw mais bi à notre grande surprise an nana aéroport la k'an bɛna cɛkɔrɔba kunbɛn an ye disposition façon bɛɛ ta pour que mɔgɔw kana taa aéroport kɔnɔ u ka to sirada la lakana tigilamɔgɔw nana ka taara ma k'u b'a ɲini an fɛ k'an ka bɔ yan nɔ k'u tɛ fɛ attrouplement ka kɛ yan nɔ donc an y'a yir'u la k'a fɔ vraiment o fɛnɛ o ka gɛlɛn ko non k'an ka taa so lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ dɔw b'a fɔ ko non ko an kana kɛ bras de fer ye ko bras de fer tɛ k'an bɛna jɔ ko i n'a fɔ bras de fer c'est là où moi je dis que non en ce moment il y a autre chose n'i ko k'an ka taa jamana yɛrɛ bɛ cogo min na sisan insécurité bɛ yen an bɛ se k'o faamu mais k'a fɔ k'an nana imam kunbɛn ko bras de fer tɛ dɛ il faut qu'on se dise la vérité on est tous maliens. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw la minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ Mamudu Diko ale kunbɛli la gɛlɛya min taara ka ɲɛ suma o hukumu kelen kɔnɔna na min ye semasi ale yɛrɛ ye bataki kɛ semasi ma ɲɛma Yusuf Dawa Jawara nin baara min kɛra semasi ye kuma min fɔ o senfɛ an k'ale lamɛn. ka foli lase imam ma ka a fo a taalen min kɛra Makan jamana kan a ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ yen a ye bonya min sɔrɔ yen an kumana o bonya kan k'a fo la k'a jira k'a fɔ ko bonya in Mali de ta don farafinna de ta don silamɛya de ta don o tɛmɛnen kɔfɛ an kumana fana agression minnu kɛra a kɔnɔna la n'o ye gazi ci min kɛra an y'a ye k'a fɔ an ka kɔnba an tatɔ polisi minnu kun bɛ u ye gazi ci an ka kɔnba la jusqu'à ce que gazi fo imam ka mobili sɔrɔ. Le ministre de la Sécurité et de la Protection civile, on est Mali Justice, qui a interpellé incident qui era le 14 janvier pour que les responsables tout aussi comme Kera Kaira Kafoko Amanye et qui amba condamné vraiment Kosovo. Sabla ka daga ambulu donnom sorola imam fe mamie plasim soro Mali lega placido forafna lega placido Islamia lega placido o temenen ko fe actim posera e anga finiti la ko fe ka fo kambe plenty do bien kambe fenre ke sabla ka daka e anga pare no se ki imam Mamudu Diko alere a nyina fe ka fo ko vraiment ko inkera chumna akara flide ale ba nyina fe anga ni ko imblaya no anga na ke ni kore o la nyini nationally ñogoye ke et on a accepté vraiment kani ko nyongria ne ala sonama fewret na bala ninga matali ke Yusuf Daba Jawara u ya fo cogo mina ma ko mara te do rebbi jamana ngona na basin lafiya o be sabatara me fe ambe dugo ke ala ke nga jamana blo mene kono namburai iri ma jo bagaro bugula sifina kawo o do wulembe ku jo kam ni sanga jan ku ga yoro do be o yoro yi afra ko yoro mbi jo o ya yira ka fo yoro ngani ko na joro ka be ke kari do ko nayi ulutna jenai o ko ngera mangai unionje ko na tabale ko na ko yoro njoba abason mi sifina ka ulu wula ku jo do ko frani ngona na ka foko atna jo fiu akane ka sirikulu wala letme ay ñingali ke Adama Kanté o kuma fo kene kay ouflé Adama Kanté ne yɛrɛ kulu ɲɛmaya bɛ fɔ kulu ma MJPD Mali o kɔfɛ kulu bɛ Mali kɔnɔ yan bi n'a bɛ fɔ ma ko Korema communiste kɔnɔ n ye o jeunesse ka ɲɛmaa ye ni y'an ka tɔn ka hakilina fila ta fɔlɔ o justice o bi kuma nin fɛn ninnu kan an kana ɲɔgɔn ka hakɛ bɔsi a la anw yɛrɛ dara ɲɔgɔn kan yan ka taa Bangineda mairie la ne yɛrɛ sigilen bɛ Bangineda mairie mɔgɔw sigilen bɛ Ricardo géométrie Ricardo a bɛ Yirimajɔ Ricardo y'a yira anw na vis-à-vis Bangineda mairie kɔnɔ anw bɛ mairie mɔgɔw bɛ dugukolotigiw bɛ yen nɔ an minnu ye plaignant fɛnɛ ye anw bɛ yen nɔ Ricardo y'a yira anw na vis-à-vis ko yɔrɔ kun ye carré ye ko mais ko yɔrɔtigi y'a ɲini ale fɛ ko k'a bɔ carré la ko k'a kɛ siso ye o kɔnɔna na ne yɛrɛ y'a yira mairie kɔnɔ o yɔrɔ la n ko bon n ko karisa n'i ye min kɛ i m'i ka kɛta kɛ un géométrie agréé comment ça fait que e bɛ se ka yɔrɔ kɛ carré ka tila k'a bɔ carré la k'a kɛ du ye n ko vraiment hakilina nin n ko ne ma jɛn n'a ye n ko ninnu ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ yen nɔ ka kɛlɛ labɛn k'a bila sigidala mɔgɔw ɲɛ n ko c'est pas bon Ricardo bɛ yen Bangineda mairie mɔgɔw bɛ yen Bakɔrɔbabugu population fɛnɛ bɛ yen nɔ a donnama kama mairie kɔnɔna na min fɔra mairie kɔnɔ Ricardo fɛ
a kɛra population de ɲinɛ halisa o kare kelen o bɛ ka jɔ tuguni population y'a yira k'a ma jɛ ni Ricardo ka hakilina ye mairie kɔnɔ ye o bɛɛ n'a ta Ricardo jɔlen don a fɔ ko fa yɔrɔ nin ka jɔ population civile fɛnɛ bɔra sɔgɔmada na an y'a yira k'a fɔ ko vraiment an ka hakilina ye min ye an kana taa ni violence sira ye min ka d'anw ye u ka ko ɲɛɲini population wulilen no tuma bɛɛ mais u mana se ne Kante ma wagati o wagati k'u b'a essayer ko ka fɛn kɛ fɛn man ɲi m'a yiruya k'a fɔ ko an kana taa o siraw fɛ olu ye wale mun ye dantigɛ wale sɔgɔmada na an y'a ye k'a fɔ population bɔra u ye wele bila ne yɛrɛ ma n sera kɛnɛ kɔnɔ an ye mɔgɔw la calmer mairie de kan ka litige trancher mais an y'a ye k'a fɔ Bagineda mairie ye litige trancher a y'a trancher a ka hakilina na parce que o y'a yira k'a fɔ a donna plan kɔnɔ olu se k'a bɔ plan kɔnɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ carré bɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ yɔrɔ morceler population de bɛ yɔrɔ kɔnɔ ni population tɛ yen yɔrɔ tɛ se ka morceler o kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ toujours u ka to tiɲɛ kɔ an ka to sariya kɔ maa si kana kɛwale kɛ kɛwale min ye violence ye mais an b'a ɲini an balima ninnu fɛ u fɛnɛ u ka to sariya kɔ n'an taara nin cogoya la dans 10 ans après ou dans 20 ans après n'Ala ma jɛ kɛ tɛmɛsira ko bɛ kɛ baara ye ni ko bɛ tali kɛ Adama Kanti la o kɔfɛ Tirikula y'a ka kuma bara di maa dɔw ma olu ye sira mun di an ka maa dɔw lamɛn mun t'o la u ye yɔrɔ ni morceler k'a bila an ɲɛ ko sira de don mais an b'a la kɔsa nin na u ye yɔrɔ ni feere dɔw ma dɔw bɛ ka na baara k'a la bon nin t'a maa fɔlɔ an ye dɔ gɛn a la sisan u y'a feere ne ma ko k'ale bɛ se k'a baara kɛ parce que ko wari b'ale kunna donc a kɛlen don ka poste bɛɛ arranger mairie ninnu fɛn fɛn an bɛ taa fan fɛ min m'anw dɛmɛ a kɛlen don k'olu bɛɛ arranger i b'a ye jamana in filɛ nin ye ni ko tiɲɛ t'an kɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko fɛn dɔ de don donc a ye wari di mɔgɔw ma sira bɛ ne bolo la parce que an nana ni mairie agent dɔw ye olu ko non ko nin tɛ se ka jɔ cogo si la arrivé laban o mɔgɔ yɛrɛ ma se ka kuma n'i da gunnen tɛ i nana terrain ka kuma fɔ ka fɛn dɔ kɛ arrivé laban e ma se ka fɛn bɔ c'est que i da gunnen don o ko la di an fara ɲɔgɔn kan ko ka baara jɔ u ka sira bɔ an ye an ka tɛmɛ quoi ne y'a Bɔkari Sidiki an ka sigida la yan kare u nana a feere tiɲɛ yɛrɛ la an ka sigida la an tɛ jɛn n'a ye a ka jɔ quoi ya parce que n'a jateminɛ n'a jɔra dɔrɔn sage anw tɛ jeune ye quoi an ka jeunesse tiɲɛna de quoi an nana k'u ka baara jɔ an ma kɛlɛ k'u kan an ma foyi k'u kan wa an ka yɔrɔ bɛɛ kɛ yiriba de tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini Lamini Sangare maa ɲana jugu dɔw nana an ka tɛmɛsira bare an yɛrɛ bɔ ko mɔgɔ n'u ka baara jɔ parce que tɛmɛ an ka muso de bɛ taa sugu la tɛmɛsira fu t'u bolo n'u ma baara jɔ an hakilina min an b'o de kɛ Segu Jakite u bɛ ka ko in ta tulonkɛ ye cogoya min na tulonkɛ tɛ ko in ye an ni jɔhɔrɔmɛkɛ dɔ de bɛ ɲɔgɔn na nin y'a waati damadɔ ye an b'a fɔ cogo o cogo k'a ka yɔrɔ in to yen an ɲɛ wulila ka se yɔrɔ caman na ko ka yɔrɔ in to yen nɔ u bɛ ka baara kɛ bi de sisan nɔ jama bɔra ka na k'u bɛna yɔrɔ kare a bɛ gɛlɛya cogo o cogo jɔhɔrɔmɛkɛ k'a dɔn ko yɔrɔ in tɛ yɔrɔ jɔta ye a diyara an ye a tɛ jɔ a ma diya an ye a tɛ jɔ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw kan na u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ye a ko kɔnɔna na Ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Bamakɔ commune 3 kɔnɔ n'o ye marayɔrɔ sabanan ye olu jɛra ka bɔ k'a fɔ saniya ni baaraw k'olu sigi sen kan an ka Moniba de l'Indépendance n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dukɛnɛba ye u taara yɔrɔ in saniya ni ta ka ɲɛsin olu ma maa dɔ b'u ka sira la ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn an bɛɛ ko k'an bɛ ɲɛmɔgɔw dɛmɛ n'o ye transition mɔgɔw ye président n'a ka jama bɛɛ ko an b'u dɛmɛ transition in ka se ka ɲa walasa jamana bɛ se ka lafiya n'i ko k'i bɛ transition dɛmɛ transition bɛ baara la gouverneur y'a fɔ sisan ɲaman bila yɔrɔ ko o y'olu ka baara ye olu b'o baara la n'olu b'o baara la an ta ye min ye mun na an fana t'o kɛ Mali ko maliden bɛɛ ka kungo don bɛɛ ni jɔyɔrɔ don min ɲinina o ye maliden bɛɛ ka se ka jɔ jɔyɔrɔ la min ye saniya ko ye nɔgɔ tɛ n'a yɛrɛ ma a tɛ taa yɛrɛ ma donc ni nɔgɔ bɛ n'i sababu la a kan ka bɔ yen fana i sababu la minnu bɛ sigidaw la ka magiriw la ka kuma o kumaw de kɛra an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka faamuyali kɛ nɔgɔya la ka fisa an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn na sabali pour que Bamakɔ bɛ se ka kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 3 a ye commune 3 ye sira dɔ sɔrɔ boulevard ni Mali fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ yan de président bɛ na n'o mana na a bɛɛ bɛ na tɛmɛ yɔrɔ de fɛ ni yɔrɔ kan ka présidenter yan yɔrɔ de don ni tun ye commune 3 maa dɔw kan ye Bamakɔ marabolo ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ gouverneur ye Ndɔma Ablaye Kulubali ko in kɛlen a yɛrɛ b'a ka nisɔndiya da sen fɛ an ka Bamakɔ gouverneur an ka lamɛn komi jamana ɲɛmɔgɔ ko an ka kɛnɛya ko an ka saniya ko an yɛrɛ k'an jɔ a kɔrɔ o y'olu ka ye cogo de an ka taabolo fana bɛ ka t'o fan fɛ o hukumu kɔnɔna na voirie ne o y'an ka baarakɛda dɔ ye n'a bɛ mairie district ka hukumu kɔnɔ équipement dɔw sanna ka d'o ma ni mobilibaw ye ni pɛliw ye a n'a caman caman o kɔfɛ tugun ɲaman bilayɔrɔ kura dɔw jan'a ka taa ɲaman bilayɔrɔba la o dɔw labɛnni bɛ sen na ɲaman yɛrɛ bɛ taa fori yɔrɔ min n'o ye Numubugu ye n'a bayɛlɛmaniw hakilinaw bɛ yen o bɛna kɛ n'Ala sɔnna wagati nataw la mais kɛrɛnkɛrɛnnen n'an sera yan yɔrɔ in na bi pour que ka fɔ population min mɔgɔ minnu bɛ sigida in na ani mɔgɔ minnu bɛ sigila boulevard fan fɛ u k'u hakili to boulevard la hakili bɛ to a la cogo di minnu bɛna ɲaman bɔn ten u b'a dɔn k'a fɔ ɲaman bɔn yɔrɔ tɛ in bɛ tali kɛ gouverneur la fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen Ala ka n'u sigi sen kan n'i ko n ka faso la faso tɛ ka foyi kan e yɛrɛ bɛ ka mun kɛ faso ye n'an jɛra ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ a dɔ bɛ dɔ la ɲini fɛn
o bɛ kɛ sɔrɔfɛn fasojɔ la an bɛ ile jɔyɔrɔba la u y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ baara kɛ hakili ni k'olu sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn ka fɔ parti politique bɛ ne wele ko nɛma olu y'u hakila di bibi na Mali kɔnɔna na mun ni mun de kan ka kɛ an ka jamana sariya sunba falenni ka taa se min ye kalata baaraw ani laïcité ko kuma min bɛ sen na a ɲɛma Zumana Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye kunnafonidila wele a kun ye bi ye ka se ka jamana kɔnɔdenw ani maliyɛnw ni kɔkɔmɔgɔw diɲɛma lafaamuya k'u ladɔnniya parti nɛma yɛrɛ ka hakilina ye mun ye ka ɲɛsin Mali ma kalafiliko minnu bɛ senna ka na to nataw la et surtout min ye an ka foroba kalafili n'a bɛ fɔ o ma ko constitution Mali sariya sunba yɛlɛmali kumaw ye sabula a gafe kun fɔlɔ bɔlen k'a fɔ hakilina fɔlɔw ye ninnu ye parti nɛma ye sigibaw de kɛ olu kama ka miiriya ɲumanbaw de ta o baaraw kɛli kama donc o baaraw bɛ kɛ waati min na parti nɛma fɛ an taamana kuma caman kan sigiden 30nan min bɛ kuma Mali faaba ko kan ka yira k'a fɔ Bamako de ye Mali faaba ye an kun y'a laɲini k'a fɔ ko u k'a bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ko non a ma se ka taa yɔrɔ wɛrɛ fana ka labɛn ka fara faabaw kan a faaba ka kɛ fila n'a fɔ ma capitale donc o ye an nɛma ka laɲini dɔ ye nɛma ka laɲini dɔ fana ye min ye kumako ye komi langue 13 bɛɛ bɛ papier kɔnɔ k'a fɔ o ye langue nationale o dɔnna nka ko k'u ta k'u kɛ officiel ye o baaraw minnu bɛ sen na an bɛ fɛ bamanankan ka ta teliyala ka fara tubabukan kan i n'a fɔ an b'an kɛrɛfɛ jamanaw ye cogo min na i n'a fɔ Sénégal u bɛ wɔlɔfɔkan fɔ u ka assemblée kɔnɔ mɔgɔ t'a yɛlɛma kan wɛrɛ la u sɛbɛnlen don n'a ye u b'u kɔnɔ ta fɔ o munna an tɛ bamanankan yɛrɛ fɔ walima kan wɛrɛ fana fɔ an ka assemblée kɔnɔ ka sɔrɔ traducteur t'a la donc maliyɛnw mago b'o la bi an y'a jira o ka se ka sigi sen kan min ye député kalafili ye an y'a jira k'a fɔ tako 2 ka bɔ a la ka kɛ siɲɛ 1 dɔrɔn i n'a fɔ maire ta bɛ kɛ cogo min ka kɛ kite ni min ye pourcentage min sɔrɔ député ka tila par pourcentage ka di mɔgɔw ma o fana kɔfɛ min ye président si ye candidature dan na an ka da 75 ma olu ye 75 fɔ an ko 73 parce que ni 75 ni nana kɛ Mali président ye san 5 i bɛ se san 80 ma yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaya yɛrɛ ni si cogo la tɛna se ka fɛn kɛ maakɔrɔbaya cogoyaw kama donc o la n'an nana kɔfɛ dɔɔni o ka fisa o y'an ka ɲinifɛn o la Mali bɛ laïcité ko min fana b'a kɔnɔ an y'a laɲini o ka to sen na sabula maliyɛn bɛɛ ka se ka balo ɲɔgɔn kan ka ɲɛ o de ka di an ye sabula ka da kan Mali ye danbe jamana diinɛ jamana ni laadalakow caman b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'i ta kɛ ka sɔrɔ degun t'a la adamadenya yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ sigira laïcité de kan donc o la an ka to laïcité in kɔnɔ o ye nɛma ka hakilinaw ye. Nin ye tun ye Zumana Kulubali kan ye a fɔra dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɛ dɔ k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya ye an ka jamana kɔnɔ na ka se ka mɛlɛlen tigɛ da ta kunna ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ NF kaw fɛ yen gɛlɛya min taara donsolakaw ni dugulamaw ni ɲɔgɔn cɛ NF kɔnɔna na ɲɔnɔ o min kɛra n'i y'a sɔrɔ sen fɛ ni dugutigi conseil dɔ n'o ni tora dugutigi ye kɔrɔfɔ minnu fɔ o kɔfɛ donsolakaw ka jaabi kɔfɛ NF kaw fɛ yen dugutigi ye wele bila ma ko drapeau kɔni k'a fɔra k'olu ye drapeau jɛni k'olu ma Mali drapeau jɛni olu tɛna Mali drapeau jɛni cogo si kelen na o kɔfɛ Mayimuna ale yɛrɛ bɔra ne ka wele kɛ e ye jɔn ka bɔ mini. Ne ye Mayi Jara ye ka bɔ N9 commune Yɛrɛdɔn Sayɔnna an ka commune Jabala ye N8 ye. Ne bɛ an ka dugutigi ɲuman fo n'o ye dugutigi Segu Sisuma ye. Donsow ko an ye drapeau jɛni an ma drapeau jɛni an ka drapeau dafalen bɛ an ka dugutigi bolo yan ni Ala sɔnna a ma dugutigi a bɛna a yɛrɛ photo ta ni drapeau ye k'a ci e yɛrɛ ase ma i ka drapeau in ye i yɛrɛ ɲɛna drapeau ma jɛni donsolakaw an y'u bonya u nana u ye moto jɔ an ka denmisɛnninw ye moto jɔ an bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ u ko an k'o sira to yen k'an ka taa tɛmɛ u yɛrɛ kɛrɛfɛ an y'o sira bɛɛ to yen an tɛmɛna u yɛrɛ kɛrɛfɛ an ka denmisɛnninw taara dɔgɔɲini na u y'u jɔ k'u ye kuma dɔ f'u ma k'u m'a fɔ fiyewu an m'a fɔ e y'a fa neni a yɛrɛ y'a ta sara i ye marifa kari ka kisɛ don a la k'a siyɛn ma a fana y'a bolo kɛ ka marifa daburu minɛ ka bese fosi kelen wulila ka kisɛ kɛ pinɛ na an y'o mankan kɛ ne yɛrɛ de y'a pushe k'a di dugutigi ma dugutigi nana n'a ye so an y'o kuma bila dugu jɛra kamalen dɔ b'an fɛ ko vie ne yɛrɛ denkɛ ni a ye teri ye ɲinan y'a san 4 ye san o san u bɛ ɲaamɛ sa u b'a fa vie de taara ɲaamɛ nɔfɛ a bɛna ɲaamɛ fa a ye vie jɔ ni ɲaamɛ ye kuma cayara ni ɲɔgɔn cɛ u ye ci bila dugutigi ma ko kuma bɛ yen dugutigi nana kɔnse mun fara a bɔra fitiri seliyɔrɔ de la misiri kɔnɔ kɔlɔsi de b'a bolo bese t'a bolo dɛ a y'i kun da yen ani dugutigi maa si ma bɔ dɛ duguden si kun tɛ yen a ko dugutigi an ka taa o y'a sɔrɔ u ye marifa ci ɲaamɛ la dugutigi tɛmɛna a bɛ taa ɲaamɛ lajɛ sɔni dugutigi ka segin ale ni donsokɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa kɛ ni bɔra a la marifa cilen dɛ dugudenw de kulela ka bɔ n'o tɛ maa si yɛrɛ kun tɛ yen
a y'a fa mɔgɔw bɔra o kulekan de fɛ n'o tɛ jama ma bɔ dɛ a bɛɛ kɛra ne Mayi Jara ɲɛna faali kɛlen kɔ dɛ an ka mɔgɔw de sɔrɔla ka bɔ wa dugutigi ye mɔgɔw la sabali yɛrɛ de a ma sɔn foyi ka kɛ foyi a ma sɔn fiyewu bi jama ko a bɛna cogo a bi jama ɲɔni ka jama ɲɔni fo ka taa kɛ jama hakili sigira bese kun t'a bolo bere kun t'a bolo foyi kun t'a bolo ne yɛrɛ y'a seere o ko an ye drapeau jeni drapeau ma jeni fiyewu denmisɛnninw ye drapeau jiri bɔn u bi sɔmi kɔfɛ ka drapeau ta k'a bila o so kɔnɔ a bɛɛ kɛra ne yɛrɛ Mayi Jara ɲɛna drapeau ma jeni dɛ mu ye ne yɛrɛ tɔɔrɔ k'an ye drapeau jeni sabu fasoden ɲuman ti tu yɛrɛ ma fiyewu ka drapeau jeni drapeau ma jeni u ye nin kɛ dɔrɔn u yɛrɛ taara u tununa n'aw ye fasoden ɲuman ye mun n'aw bɛ boli ka drapeau to a taatɔ bi drapeau t'a bolo hali n'a bɛ sa ni sɔrɔdasi bɛ sa kɛlɛ la n'a bɛ sa ni drapeau y'a bolo ni drapeau kun jeni na aw de y'a jeni sabu aw de y'a turu aw b'o la k'a to ne tun bɛ tali kɛ Maimuna Jara la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ye an ka jamana kɔnɔ na kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka ala k'o sabati an ka jamana kan to jurukunba kelen na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Sira Siribe mun b'e bolo bi lamɛnbagaw folen kɔfɛ karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga États-Unis an bɛ don min na i ko bi Amérique ale kelen bɛ ka a ka ciden dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka o bila ka na Faranfina yaasa Faranfina jamana dɔw kɔnɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ jagoko sira fɛ ani diɲɛ sɔrɔ sira wɛrɛw fɛ ka da kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ Chinois jamana ale bɛ jɔ bi sɔrɔko sira fɛ ale bɛ jɔ jamana fɔlɔ la sɔrɔ nasira dɔw fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Ukraine ka sanga ni Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ye Faransi lasigiden ka fara Allemagne lasigiden ka jumadow u ye wele bila Faranfina jamanaw ma yaasa u ka se ka Russie ka se ka ale condamner n'an bɔra an bɛ taga Togo sibiri don Lomekaw fɛ yen nɔ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye lajɛrebaga kɛ fanga sina maa tɔnw fɛ coronavirus ale bannen kɔfɛ lajɛrɛ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka hakilina falen kɛ jamana ale taɲɛ siraw kan nin b'a yira k'a fɔ ko jamana caman ale lafiyalen bɛ nin wagati in na coronavirus ta fanfɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Benin député kalata min tun bɛ senna Beninkaw fɛ yen nɔ alamisa don ni député kalata in ale kiriw bɔra ka bin a yirala k'a fɔ ko majɛ dɔɔni tun bɛ nin kalata in na kiiritigilamaw y'a yira k'a fɔ k'u ye majɛ in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ni ka a bɛɛ lajɛlen bɔ a la o sɛgɛsɛgɛliw bɔlen kɔfɛ maa minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o de ye UP le renouveau o mana bɔ yen nɔ BR ka LD ka o fara kan karamɔgɔ Ase n ye min sɔrɔ ko kana kibaruya ni tiɲɛ dɔ ye Sira Siribe furatɔ na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabiya la an ka jamanaw ka taa se jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati jamana in kɔnɔ na gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a fɔ cogo min na ala k'a bɛɛ lajɛlen bila nɔgɔya o minɛn kɔnɔ na